Il est bas. Ah. Ici. Bah, tu me fais gagner. Et à quel âge tu m'as tiens ta baracola? Pour fat na wuli ela. E ma jorane ka banako e. E tinta bako. E korakete ya. Bah, minga gele ne madron. Para ga chenga. Ne ma sabali. E bolo be ki kala e. Bah, o be kuma wara di. Ni etel domna. Ne be ski. Wa nete mo shinya flo la. Tumu. Ikuta makata ka boy. Teme. Kefalo. Zara ni muso garsiga maisa. Mo masa den woro de kumene no. Na. E garsiga jara nu bete. Sabula ni me erife. Wa kananyina. Yoro ke kamale kutigi. Tabi ne kun gado. Muso model kan kenye. E ko ni mutiso. Wa. Ni fana tun se de koi. Son. Ni se koi. E be ko mun fo. Jabugu masage. O dengue. Ikumbore feo. Mo jabugu kele don. Ne ko mo fa kele disila. Ne ko masaya. Mata yema. Bébé. Nienton. Barawili. Fotamani. Obe. Abe kele masaya. Akumene rebolo. Ni ndogoni tumu. Ani nyamakolo. Ima ene soni. Yaye. Ina waraba jole. Wa atobe kake negelika yere. Otesa. Anatu dewa. Anatu dia. Soni kalala. Ni representa kele do kakio. Wallahi. Allah. Okay. Ni kuleba ini faga kumakan bɛɛ la i jija dɛ ni ye fa kun tɛ nin ne kuma fɔ ka tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan. Wa o ko kelen de don n kɔni tɛ tɔɔrɔ don ni ne fa tɛ don min na ne de bɛ sigi mɔgɔ si tɛ se k'o bali ne de bɛ sigi n tɛ mɔgɔ si lamɛn o la. I jija dɛ i kana to ko nin ko in na ne yɛrɛ y'i muso de min seko ni damayira bɛɛ kɛ kana to ko. Yɔrɔ dɛ wa ne yɛrɛ b'a dɔn kan ka min kɛ sisan. Bawo. E fa tɔgɔ Masaji ye. Ale fana fa tɔgɔ. Masaji ye fa tɔgɔ ko Aruna. Aruna. Awɔ o ye ne mɔkɛ. O fana fa tɔgɔ. N den. I ka ɲininkali ka ca kosɛbɛ. E sigira ne kɛrɛfɛ kan ka baro de kɛ wa a n'a kuma caman n'a ɲininkaliba. Bawo. Ni ne ma nin ɲininkali ninnu kɛ e la ne bɛna se ka mun de langali n denw ye. O ye tiɲɛ. I bɛna tila k'o fana f'i ɲɛna. I bamuso wele ka diyan ko ne bɛ ka wele ko mago b'a la Irisuma kɔrɔ. Anti. Aba. Magara ke bɛ ka ne wele. Awɔ i sigi Sara. Sara. Naam. I tɛ ka min faamu. E denmuso bɛ ka kɔrɔbaya. E tɛ ka sɔn ka den wolo. Mun de bɛ kɛ bila o la? Ni furu man ne bɛ den wolo k'ale ma. An t'o nɔfɛ. I b'a dɔn k'i kɛra den wolo la a fɔ n ye n ka muso wɛrɛ furu. O de b'i kɔnɔ koyi. O de b'i kɔnɔ ne b'o kalama a mɛnna. N'o bɛ n kɔnɔ n ka suma n y'o kɛ. I ye dugutigi den ye e kan ka gɛrɛ i fa la k'i fa ka kow ɲɛdɔn nka e tɛ dɔ wɛrɛ la kɛ fo muso filanan furu. Ne fa ye kelen de furu wa a ye an denkɛ 3 ani musoman kelen de to. Mɔgɔ tɛ tiɲɛ bɛɛ bɔ. Ne de bɛ fɛ ka tɛmɛ ale la parce que ale ye kelen furu ne bɛ fɛ ka 2 furu. Sabu kɛ ne mɔkɛ
naani ne kuma ale bolo ne y'o de f'i ye n ko mɔgɔ tɛ tiɲɛ bɛɛ bɔ n'a jar'olu la a tɛna ja i la. an ko bɛɛ to yen ne ko i ye mun kɛ ga ye ne ye tori tobi. wa a ganma wa a namugufima gan o ka di n ye dɛ a mɔna dɔɔni b'a jɛ fɔlɔ. i tɛ fɛɛrɛ kɛ i ka to o teliya kɔngɔ dɔɔni bɛ na ne kɔrɔtigi ma k'a kana an ka bɔrɔ to laban Buna. Masati de ni wula turamaga ni kakeja mode ini wula jo santigi de turamaga mode ini wula turamaga ni kakeja muke musa ni muke dantumani pa fara pa ko masa na jara turamaga tige danga sisare jo ni mone kada jo masaka min be na ti tige utne koro maza bani maza klebi maza koro fo itila masaka min be no na kera baba baji koro koro ni mi tumanda madam mi si bismillah saha anga masaka mandi o kadi jelela munyiso yayi tarawre koro bashi dila alhamdulillah ba ina ko nyana ko disa leba ne kamana gwane do an ko masaka sanoma ki kamana go ne denga tumu ne sabali akwa bine tienta adun goroke be leba ne kamana gwane do la masaka ne be kamana gangumo ngani ndamina ye ke ka barake ika hakli ke ka barake o koro jumenye ni kera masai i kunja bi bonya ni kera masai i kulo bi bonya ni kera masai hakli bi juru chani bi barake ni hakli ni akla ni ya demsel flan no mbe wele ku sigi tenko bella baye fakoy korobalaw ale korake che foloy ni nguma en kunganyo danale onganale ni vo obo kofe ali keme duru mabo ko fedre min ndeni na den wele iku sigi kapma bari koseti bla nyesinye masakende ko njabe mina e ka bobola o nga bobola dugu ka bobola wa iko ka sabati obola nyone ma ta mon ko tarjarna foy make musuko kele dengo kele fangano fe kele musoti so singama fangati so singama dengo kele monogo dilba i hakila nyuma bo afi ya hakila nyuma bo amna bara ngete nu wole ka usi ka mufe akakete Koratin te koratin ama Amma. Yoro ni kangar de nyena. Muso dambete e yoye idale no glana. Yoro nya kangar de amaino. Tilanta kana. E yoye idale no sokono sunokola. Muso dambete fiyo. Ma, njotala. Mau. Ne yɛrɛ kun bɛ fɛ ka kuma e fɛ o e ni baga tile filɛ na furugu a bɛ ka caya dɛ n fa bɛ fɛ ka muso filanan de ta o ka sɔn an tɛ ka bɛn nka ma ar'o la e de kan ka kɛ sabalibaga ye fa de b'e la k'e bɛ ne ladiya i mina ka na wɔrɔ ka bɔ n da la ne ma n ta da wuli kɛlɛ kama koyi i yɛrɛ i bɛna mun tobi na zana duman dɔ o kɔni o ka di n ye yɛrɛ de Ɲamangolo tɛ yan e kɔni t'a fɔ ka bi dugu jɛ e dalen don sunɔgɔ la hali sisan tɔ Ɲamangolo bɔ yan ne ko bɛɛ ni mun de bɛ yen ni ne ma miiri balimamuso la sisan n bɛ tɛgɛ dɔ don i la fo k'i sa i t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ
ne taama so la koyi ba de k'i wele. Ba de k'i wele. I tɔ ye ɲɔgɔnna wɛrɛ o ba bɛ ka ne wele nin y'o fɔ cogo di n b'i sɔrɔ yen Cɛ fɔlɔ Han, mena. Neni, akadi. Awa kadi. Cɛ fɔlɔ. Ba de kun mago banna. Ba. Awɔ. Ta ko mena. Ɲaamɛ. Ba. A bɛ nɔgɔya y'a mɛn. E kun y'an wele. Awɔ. Mun ko ni bana dɔɔnin kɛ ni fanga yɛrɛ. Cɛ fɔlɔ. N y'a wele. Juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. Masa tile t'i diɲɛ laban. O ye tiɲɛ ye. Ne ka masaya. Ne y'a kalifa e ma. O tɛ se ka kɛ ka masaya jumɛn kalifa cɛ fɔlɔ la o tuma an tɔ ye faso n'a bɔn wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ ne bololen ɲɛna n tɛ sɔn abada. E tɛ se k'i nɛ minɛ yan. E bɛ se k'i fa jaabi. Mɔgɔlankolon bilalen. n ma fa dala minɛ dɛ n ye ci de fɔ n fa ye wa i kɔlɔsi hɔn e de kumana ka n jaabi ne m'a fɛn ɲɛna koyi n y'a fɔ ba de. Wa n'i kumana n bɛ n bolo su i ɲɛ la mɔgɔlankolon. wa basi tɛ an ka t'u ma. E tɛ se ka miiri fa ka bana la ko fɔ masaya pilasi. Ne tigɛ ne la. o k'a sɔrɔ ni ne dalen b'e la kɛ. Cɛ fɔlɔ. N'i y'a dan ne ma, ba ye kuma min fɔ, an k'o sira tagama. Ba, i ni ce i ka danaya la. N bɛ n janto dugu in na wa ka tila ka n janto duguden bɛɛ lajɛlen na n'i ka jɛ ye. E b'i janto dugu jumɛn na min n'i janto dugudenw na min dugu in kɔni tɛ fɔ n'i pan su kunna. Kana ne lamɛn. Cɛ fɔlɔ. Naamu. Ne kɔni filɛ. Ne da tɛ cɛko kuma na dɛ. Cɛko kɛlɛ fan o fan ne da t'a la. A kuma fan o fan ne da t'a la. Ne kɔni haminanko ye n ka musoko de ye. A ka di ne ye. A ka ne ka musoko ɲɛnabɔ. Ne tigɛra e la. Mɔgɔlankolon. Maa ta tiɲɛ ne. N'i fɔ yɛlɛ jiri min sanfɛ. N'i ma se ka yɛlɛ jiri kelen sanfɛ i sigi a suma kɔrɔ. Lala tɛmɛbagatɔw b'a fɔ i yɛlɛtɔ don walima i jigitɔ don. Jaati. E hami tɛ foyi ye fo musoko. Ne tigɛra la. Cɛ fɔlɔ. Ne man ta lawuli nin bɛɛ kama. Ne ye haminanko de fɔ a ye. N ko ne haminanko ye n ka musoko de ye. Wa a ka ne ka musoko ɲɛnabɔ. Ne bɛ taa. Ba, i t'i da dɔɔnin yan. I da. Ji dɔ sɔrɔ ka na. An ka ji ban ma. Cɛ fɔlɔ. Naamu, Jeliba. N'i y'a ye n y'i wele juguman tɛ. Un. Kunna sini ne bɔra masabulon la. Awɔ. I fa kun ye ci sama ma n taara ka wele lamɛn. A kɔnɔ gan mɛn fo ka taa fɔ k'a to ten. Nka a ko n ma ko a ka denko kɛmɛ k'a kɔnɔ gan. A ko i dɔgɔkɛ n'o ye numu ye. E ye tumu. K'o de taara se a ma ko tiɲɛta ko kuma. O taara s'a ma ale yɛrɛ y'i kanto o ma ko yali kɔse bɛ bila ɲɛsin ɲɛ wa. Ne ko k'o tuma na ko mun de ɲaaminen don ne tɛ min kalama. Bari ne bɔ kuma mɛnɛ nɔ mun bɛ so ye ni min kalama. Jeliba. Naamu. A bɛ fɔ ko sokɔnɔ kuma bɛ tɛ bɔ kɛnɛma. Tiɲɛ don. Nka e y'an ka duden dɔ ye. Tiɲɛ don. Ba y'an sigi hali kunun la. Ba farimanda la. A kumana. E tumu wulila. Cɛta ko la. Ko masaya ko fɔli ka kɛ ye. Ne k'a ma a ka sabali. A ka to ko ka kɛ a kɛcogo la. N'o kɛra ɲɛmɔgɔya ne b'a t'a bolo. A bolo. Kana kɛ denkɛ fɔlɔ misi kulo ye. Misi kulo o ka kɔrɔ ni misi gere nka ni gere bɔra mɔgɔw bɛ siran gere ɲɛ. Kana kɛ fugari ye ne tɛ fugari fɛ. Kana kɛ jitɔ ye ne tɛ jitɔ baro.
ne mabo jito la woni ti jale jito ye ne ti jale min bisira woni tutu horon jito ko ni ko ba tugala o se ti bla nyesenye e de denge folay ni fanga manya kabi yele ma fanga kan adi edema mana ijo la kecey ni min vi kecey ijo la Jelba on blasira ne demsen ndaro min ke blasira masaya tita chasiriko atita fariyako atita hinako atita makariko ngani min sona o nega ni min bana ko karaba masaya bereta iki sigi fanga tita negani kana geleya ani fariyako ma tike masaya ni ma kecce farni ibi hina ibo tuyno ibi balmaya ibo tuyno ibi kecce tige ibi ke ma klini ba ko rojito oni roti nyama kala kumana kle here ne Jelba ka kuma fam ne kan ke masake wa min joro fa pai krotim i faga nyama muso filɛ ni fa de bi nyama yala ɲɔgɔn kana fɔ korotum faga ɲama muso i cɛ de bɛ ka tugu ne nɔfɛ ne kɔni ti dɔ wɛrɛ dɔn n'i furula ka don i bi sa ne bɛ sa o f'i yɛrɛ ye Koge. Mumila. Nsɛgɛnnen tɛ wa ma b'a ɲɛ ka tile bɛ k'i sen kan yɔrɔ a tɛ tɔ to mɔgɔ la E fana lafiya man di e kuma dɔw la koyi ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka ci f'i ye o ne ye dɔ ko mɛn kɛ ko so ma gurungu kuma lajɛ o bɛɛ dalen don i sonsorira kana to kulo fila ka nin dɛ bɛɛ dalen don kojugu ko so ma gurungu fin nin t'a to k'a nɔ dɛ a ye fɛn fɛn ka baara kɛ bɛɛ ko k'a t'a ɲɛna a ma fosi kɛ ko ma kɛ ɲuman y'a bolo kɔmuso o ko sɔn ka nɔgɔn kojugu ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ don ne maa o maa bɛ dunni ni fanga ye ko nin dɛsɛr'i la ko k'a kɛ i n'a fɔ o kɛra ka ban sa sisan an bɛ min kɛ e mana bɔ ne ka bɔ sɔmi bɛ k'an na mɔgɔ bɛ sɔmi kan bɛ ko dɔ la du in kogow bɛ kuma sisan o kuma i bɛ min kɛ n bɛ ci i jija i ka kisɛ sɔrɔ ka na di yan dɛ kɔkɛ e ni ne ka furu a fɔ bila ko don e de la ka tigɛ na n kɔni d'a min la o nin ko in tɛ fo e ka kɛ nin fanga kelen tigi de o kuma boli wusa ni tɔgɔma ye sisan i ka to a kɛ i n'a fɔ o kɛra ka ban n bɛ na n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn e kun bɛ dugutigiya in da fɛ an su sama gurungu fin Ba ni su. se tara se baasi foyi tɛ Tigi b'an fɛ. ayiwa sama gurungu fin ne nakun tɛ fila ye dɛ kelen dɔrɔn ne cɛ a n'a kɔrɔkɛ a n'a dɔgɔnin fila olu de bɛ dugutigiya ko kɛlɛ la n cɛ fa ale de bɛ k'a tiɲɛ bɛɛ ta k'a d'a denkɛ fɔlɔ ma ka sɔrɔ ne cɛ dun ni n'a ka kan a cɛya b'a la a dawula b'a la wa a n'a ka kan fɛnɛ I seri si yɔrɔ la o ko o ka nɔgɔn nka kalan bɛ yan an bɛ kalan ɲininka n'o ye min fɔ n'o jaabi d'i ma
kala depuis ne bɛ ma kɛ tile kana ne mɔkɛ tile kana ne faw tile e b'olu bolo u ma deli k'i ɲininka ko foyi la k'i m'a jaabi di wa kuma min fɔra sisan n b'a fɛ k'a jaabi di yan n dalen don i la Ita o ka nɔgɔ kojugu ala ni ce koyi i di ko gɛlɛmanba ye nka b'i dɛ o dun ye jumɛn ka d'a kan n bɛna fɛn min d'i ma f'i ka s'a kɛcogo de la o ma gorongofin a kɛ i n'a fɔ o kɛra ka ban ayiwa n kɔnɔ minɛ ni e k'i jija dɔrɔn ni ka s'a kɔnɔ soma gorongofin a kɛra i n'a fɔ o kɛra ka ban ne nin sera a kɔnɔ n'i ye min ye i n'o lakale a kana se maa si kɔrɔ kɔnɔ dɛ i ye min tɔgɔ fɔ dɔrɔn a ka so kɔnɔ n'o falenna min na e bɛ n'o ye soma gorongofin a kɛ i n'a fɔ o kɛra ka ban ayiwa n'o ɲɛna an bɛ kan wɛrɛ fɔ baasi tɛ ne bɛ sira ɲini sira b'i bolo cɛ fɔlɔ ko tɛ yan mena janpati Cera a kɛra cogo di cɛ fɔlɔ i ye n janfa an ma bɛn nin kan dɛ ne ko sinamuso bɛna fɔ yɛrɛ la walima a bɛna laban yɛrɛ la ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'i ye muso in furu ka na ne bɛ taa an ka so i ma dɔn e t'i yɛrɛ dɔn sa k'e bɛ muso filanan ta an sera fɔ yen an tɛmɛna yen kan an tɛmɛna yen kan e t'i yɛrɛ dɔn dɛ an tɛmɛna yen kan e t'i yɛrɛ dɔn e ye mɔgɔlankolon de ye n k'e bɛ furu waati min e tɛ ne ma alamandi de la alamandi fɛn diri m'o la hali ni ye ne b'a dɔn ne tɛ se ka di alamandi la n kɔnɔ mɛna ne k'i kɔnɔ bɔ kɛ i ye n tɔɔrɔ minɛ taa i fa ka so a tɛ kɛ ne la ne ye dugutigi den de ye n'i ka taa ka so a tɛ kɛ ne la o ma ta tiɲɛ ne kɔɲɔmuso bɛ furu diyagoya wa bi bɛɛ n bɛ jeliba wele kɔɲɔmuso bɛ don so Tene bayini kursi mu akere ko bayini ha bay mage atara eki dadi kashi dabla shuina min kuma nin koroi tene bayini ni mata sisa adusu bolen baredu korotimi ni ka kuma me enya tene na barala kashi dabla shuina min kuma nin koroi nyame ngoro kara madia gelera tuguni mu ya blani na Oui. Ne fare bɛ ka don e la. E bɛna ne fura. Hakɛto. Hakɛto. Ne ko koroti min bɛ min? Bi dugu jɛra ni koroti min bɔra ne m'a ye fɔlɔ. E bɛ ka mun de fɔ? Ayi i tɛ sɔn. Kɔmi ma den min wolo kabini dugu masaden jɛra o bɛ bɔ fo lansara kɛ waati e t'o taa yɔrɔ dɔn. N bɛ taa ɲini. I ko taa den ɲini. Mɔgɔlankolon ma ta tiɲɛni. Cɔ ne yɛrɛ kun bɛna ɲinɛ o suntu i b'a dɔn ka tiɲɛ fɔ i teri ye a tɛ teriya sa koroti min bɛ fɛ ka mun de fɔ i bɛ
ka ne fa sɛgɛn kojugu bɔ ɲamangolo kɔni Ne bɛ mun fɔ e fa bɔ ɲamangolo ye o cɛkɔrɔba in kɔni tɛ ko ne bɛ mɔgɔ wɛrɛ de fɛ kana ɲina dugutigi den don wa a bɛ se ka kɛ dugutigi yɛrɛ ye fana ahan i nana ni kuma kisɛma yɔrɔ de ye sisan o dugutigideya in dɛ ne bɛ siran o de ɲɛ sabula Jafan k'i ka teli ka bɔ dugutigidenw yɛrɛ de fan fɛ n'i ko ten su kɔrɔbayara ne bɛ taa n da ne yɛrɛ bɛ taa n da awɔ k'an bɛn an su Batun ko kan sujo ko dum dari be wadam ne bɔra n terimuso fɛ ko ku terimuso ale bay nyama din le na fa be sira ka sura la tisira jinɛ ye e bɔra terimuso fɛ muso kulundi cɛ kulundi fukari di o terimuso fɛ e kon ta fɔ ke donna no nyamugo ala o ha teme danga de teme fe ibi yɛrɛ kɛ comme na fi bita fa ka fi ndi konso danga de filɛ cɛ fɔlɔ kɔri fa tɛna wuli e la dɛ walima I ye gulɔ de min baga fugula a n'a ka gileki wa bere fana b'i bolo yɛrɛ tumu ne y'a fɛn ɲɛna ko n tɛ ka siritigɛlɛya la ani ka molibaliya la kunun la bamana sigi wa ko ne ka hakili to dugu in kɔnɔfɛn na ani dugu in bɛɛ lajɛlen na o ban hakilina de ko I k'a dɔn ne ma sɔn o kuma in ma I bɛ nin bɔ de hali n'a man di ye ni kankari tɛ ɲɛna ko n tɛ ka molibaliya la I ni nin man kan I b'a bɔ jagoya ne ma sɔn ma o ye kunko ye ka sabu kɛ ne ye den fɔlɔ ye wa ne ye cɛ ye ka tɛmɛ e kan ɲangara foli bɛ fɔlɔ kun o tun tɛ fɛ e kun fɔlɔ I tɛ da o la o f'a ka tigɛ a ni ɲɔgɔn cɛ wa o tuma I b'a bɔ ne ye cɛ n'a bɔ n kan na a b'i kɔnɔ a bɛ kuli la e bɛ kuli bisi la a bɛ kuli la Sunu ba I b'i jɔ jɔyɔrɔ la ka d'a kan cɛ fɔlɔ tɛ se ka nin fini ninnu don k'ale bɔlɔlen to e kɔrɔkɛ tɛ yan ne de ye dugu in kɔnɔfɛ a bɛɛ kalifa cɛ fɔlɔ ma sɔgɔma in na e yɛrɛ de ma n don ne kan na ne de y'a don a kan na ba o ye aw fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbakan de ne ma sɔn o ma wa ne tɛ se ka jɛn n'o ye wa n'i ma sɔn ma o ye kunko ye ka sabu kɛ ni maa min balimaya la n bɛ bɔgɔ sɔrɔ e la k'i ta tiɲɛ k'i si latunu sini k'a ye nin ne cɛ wa n y'a jɛ o tuma an k'a essaye an ka essaye ne cɛ ka magan na i kana bɔ ba e ka hakɛ to ba bila bila ba i tɛ na wuli i ka na wuli tɔgɔ ko tɛ yan ba ba il faut a kana k'i kɔnɔ ko in banna nin bɛɛ bɛ ban an bɛ tila ka ɲɔgɔn mun jɔyɔrɔ bɛ n na ne fa ɲuman ka bɔ nin ko in na e ni ne b'a ɲɔgɔn bɔ bɛɛ bɛ e de ma